Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ. Wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye? Ka ɲɛfɔli kɛ, ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan, a bɛ se ka ta gestion clientèle kan, a bɛ se ka ta gestion de la paix kan, o n'a ɲɔgɔnna caman. Missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP badge d'u ma ka tila ka ordre de mission officielle dilan ka d'u ma. Formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara Trésor Pays fɛ. Trésor Pays ye falandɛrɛ dayɛlɛlen jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Trésor Pays bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ. O musaka ninnu sarali a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma. Reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na. QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna. APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officielle. Ni wulikajɔ in fɛ APDP bɛ ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. Yirimajɔ Atetebugu 759 logement min ye école franco-arabe Kalifa Kasoge ye san kelen baaraw daminɛnen kɔfɛ denbaw y'u ka nisɔndiya yira. Ɲilansa min ye jardin d'enfant ye ani k'a daminɛ première année ka taa bila min ye 7e année na o tɔgɔ sɛbɛn saraw ye 1000 ye. Kalo sara kɔni o ye 1000 ani 500 ye. École franco-arabe Kalifa Kasoge ale dayɛlɛ kun ye aw ka denmisɛnw bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na diinɛ ale taabolo la diɲɛ ale kɛcogo la o de la sa école karamɔgɔ mafalenbaw b'u bolo arabukan ale ni tubabukan na min ye kalan kɛcogo ɲuman hukumu kɔnɔna na. École franco-arabe Kalifa Kasoge u kɛlen don ka panneau solaire sigi ka jibondow fana sigi yaasa denmisɛnw bɛ se ka baara kɛ cogo min na yaasa k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn sa a ye boli joona ka taa min ye Yirimajɔ Atetebugu 759 logement olu ka sugunin fitinin kɛrɛfɛla la ka taa denw tɔgɔ sɛbɛn. École franco-arabe Kalifa Kasoge ale kɔnɔna na daw yɛlɛlen don don o don sɔgɔma ni maa min b'a fɛ ka kunnafoni ɲini walima ka se ka taa den tɔgɔ sɛbɛn sa nɛgɛjuru sira minnu bɛ u bolo o ye 91 22 73 50 89 44 38 88 74 02 93 95 walima 64 15 69 93. École franco-arabe Kalifa Kasoge ale ka laɲini aw ka denmisɛnw ka se ka kalan kɛ nanzarakan ani ka se k'u ka diinɛ dɔn ka diɲɛ fana k'o dayɛlɛlen to u ye. A y'aw boli joona sabula plasiw olu. Complexe scolaire Mamadou Kamara niso kologiriya bi bɔ a supasuma ɲuman na denmisɛn ka kalan ɲuman o bɛ sɔrɔ jardin ani duguma kalanso ɲuman de la. Complexe scolaire Mamadou Kamara b'aw ka denmisɛnw naani k'u ladon mara ni kalan cogoya ɲuman k'u kun yɔrɔ lakananen ani yɔrɔ mun dabalen don a kama. Denmisɛn buruburu ka kalanso jardin d'enfant fo ka taa se duguma kalanso fɔnamatali wa fɛn mun bɛ complexe Mamadou Kamara la mun tɛ fan tɔw la. N'aw y'a ka denmisɛn saba tɔgɔ sɛbɛn kalanso in na dɔ bɛ bɔ musaka la aw ye. Tɔgɔ sɛbɛnw daminɛna kabi septembre kalo tile 10 wa tɔgɔ sɛbɛn wari bɛɛ lajɛlen ye fufalaki. Jardin kalo sara ye 2000, primaire ta ye 3000. Complexe scolaire Mamadou Kamara dagalen filɛ Banagabugu Cour suprême masurunya la a y'u wele nɛgɛjuru sira fɛ joona 76 59 36 95 walima 66 49 58 01. A ye wuli joona ka s'u ma baw waati sera ka ban.
an filɛbaw ni an lamɛnbaw cɛw ani muso denmisɛnw ni maabakɔrɔ aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma minnu bɛ mali kɔnɔ minnu bɛ mali kɔ kan aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma nin waati in na ka kɛɲɛ ni aw sigiyɔrɔ ani aw ka waati cogoyaw ye bi ye alamisa ye ɔktɔburu kalo tile 9 san 2025 keba an bɛ satigi Sidibe fo yan bi foyi an foyi la dɛ nka n'i m'a fɔ Jarani satigi a tɛ dɔn dɛ n'i ko satigi Sidibe a bɛ komi n'i taara i jɔ Bozola i ko a tɔgɔ ye di n'i taara Bozolakaw fɛ yen ni i nana k'e nana law ɲini a bɛ sɛgɛn dɛ law dɔw fa tɔgɔ dalen n'u kan dɔw ba tɔgɔ dalen Jarani satigi keba b'a fo k'a Sidibe k'a fɔ Jaranikaw fɛ yen min ye Budufɔ Adama ye k'ale fana fo Bunugɔ Adama k'ale fana fo Amadu Kante Numusa an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo yan fɛlakaw fɛ yen sɔgɔmada in na min ye Kalakɔ Sidiki ka denbaya k'u bɛɛ lajɛlen fo k'a Sidibe Modibo Sidibe président k'an ka foli bɛ s'a ma premier ministre kɔrɔ an b'a fo k'a waleɲuman dɔn a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen falajɛkaw fɛ yen Keba nin ye an donkan ye bi sɔgɔmada in na tiɲɛ na baara n'a taacogo la o y'i jo ye fulakɛ sɔgɔmada in na an bɛ taa coupe du monde kɛnɛ kan Keba coupe du monde anw ta banna la pewu a minɛn kɔni an bɛ se k'an sigi ka telew lajɛ k'a lajɛ o la sa n'o tɛ Mali kɔni ta banna Keba n'a y'an ka ɲɛmaaw diya u k'an ka farikolo ɲɛnajɛ falen n'a m'u diya u k'a falen nka k'an do ta an tɛ foyi sɔrɔ hali an kana ɲɔgɔn nɛgɛ an tɛ papaga sɔrɔ kuma o kuma nin kelen de tɛ yan ni joueurs ni entraîneur ka di entraîneur ni fédération man di fédération mɔgɔ mana entraîneur ta o bɛ joueur dɔw yira u la k'olu ka n'olu wele aw bɛ t'o la cogo di k'aw bɛ se sɔrɔ minnu yɛrɛ bɛnnen olu m'a sɔrɔ o kuma tɛ aw bɛn Mali farikolo ɲɛnajɛ hakɛ min b'a la Mali kɔnɔ yan Keba a darawuli ka bon dɛ nka sɔgɔmada in na an na kuma coupe du monde kan Kaba Egypte farala Tunisie ni Maroc kan farafinna jamana 3 minnu y'u ka jɔyɔrɔ sɔrɔ ani jamana tɔ minnu y'u ka jɔyɔrɔ sɔrɔ an n'o fɔ Mali ye 2 ni 0 kɛ Tchad la nka 2 ni 0 tɛ foyi ɲɛ an ye a kɔni bɛ fara an jamu n'an tɔgɔ kan k'a fɔ an taara Tchad gosi Tchad kunun an ka denmisɛnninw olu fana bɔr'u tobiji la Keba bɛɛ kun taara so ko ballontan banna ko Guinée dɔw yɛrɛ tun y'a sɔrɔ ko Guinée Bissau y'an ci 1 ni 0 nka mɔnɔbɔ la komi o y'aw ka ko kɛcogo aw fana delila ka yɛlɛ ni mɔgɔ dɔw ye Kuluba sira fɛ nɛgɛsoboli la minɛ a dɔnnen don mɔnɔbɔ la a kɛra 1 ni 1 ye o jaabiw an na olu di bi sɔgɔmada in na Keba Seko ani Dɔnko Bamakɔ pankuru jigi kɛnɛ ko k'a da a ɲɛda yɛlɛma k'a kɛ Seko ni Dɔnko ɲɛda ye Keba Kulukorokaw fɛ yen Ɲanankulu Koto o fana ye festival ba ye o daminɛna yen min ye Kayikaw fɛ yen alvitriw k'u bɛ ka alvitri 80 dege baara la Keba an ka jamana ɲɛmaa n'o ye général d'armée Asimi ye Mauritanienkaw ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ minisiri o nana ale fɛ yen Keba conseil des ministres kɔnɔna na i yɛrɛ bɛ se ka wuli sa ka t'i ka passeport ta i yɛrɛ ye koyi a kɛra 9,000 ye min tun ye 20,000 ye o kɛra 18,000 ye Keba i fana k'i yɛrɛ kɛ maa ye ten i mɛnna maaw kɔ la taa i ka passeport ni invalé ten i ka kura ta o kɛra conseil des ministres la ale conseil des ministres kelen an na dɔ f'o la kununko fana sɔrɔdasi cɛ 11 ko olu bɔra an ka wolomasiri tabaw ka gun kan sabula min ye karɔgɛlɛya ye k'o y'u sɔrɔ nin y'an ka kuma la kumaba ye bi sɔgɔmada in na Keba Jalo ale de bi yan min ye ka kuma bila bɔlɔlɔ sanfɛ a bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na k'aw to aw sigiyɔrɔw la. Ko dugubila ka fisa laadawuli ye Keba sɔgɔmada in na an bɛ taa États-Unis nɛgɛjurutigi n'o ye Zumana Keyita ye an ka cɛkɔrɔba don ale ka hakilinaw bɛ tali kɛ waati cogoyaw kan Keba ko gouvernement bɛ subvention min di jagokɛlaw ma k'a k'a tigɛ ka bɔ yen pewu a ye min fɔ min ye Zumana Keyita ye an ka jɛ an ka ale lamɛn. Ça va, ça fait un peu longtemps, mais on se voit le
ai ka cɛkɔrɔba don a bɛna dagulunya damadɔni fɔ n kɔ tuguni o fana bɛ ɲɛsin an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma surtout Ablaye Maïga le premier ministre le général ko n b'a fɔ a ka baara ɲumanw na bon ne hakili la o ye conseil ɲan bɛna min di a ma a ka hakili t'o dɔn bon peut-être dɔ bɛna fɔ ko cɛkɔrɔba ni hakili man ɲi mais bɛɛ ni hakilinan de don wallahi ni Mali ma monopole dabila Mali kɔnɔ monopole ka ko dɔ nali to mɔgɔ kelen ma mɔgɔ damadɔni ma fo k'a dabila min bɛ kɛ se nana de min bɛ kɛ se nana ni fɛn fɛn ye nana de a malo a sukaro a marchandise fɛn fɛn ni mɔgɔ min si ka na n'ale o ka na n'ale mais i bɛ gouvernement ka taxe i b'o sara a bɛ contrôler fana i nana ni produit min n y'a sɔrɔ produit ɲuman tɛ a bɛ minɛna k'a détruire ka tila ka alimani bin i kan a banna si moi je me souviens Amérique yan téléphone min fɔlɔfɔlɔ nale yan ko T-Mobile ale b'a kɛ ni i bɛ yan sisan par exemple ni e kasi min bɛ Amérique yan New York yan ne bɛ yɔrɔ min Manhattan e bɛ ne wele e bɛ charger ne bɛ charger welelikɛbaga bɛ charger i ye mɔgɔ min wele o bɛ charger bon a nana mankan ko dɔ a ye ɲɔgɔn wele ko ninnu b'a fɛ ka ile ka marchandise business de tiɲɛ ka don ta bɔ ta mais ma ɲina dɛ adamaden bɛ ɲina Obama ko mɔgɔ bɛ se ka na ni téléphone compagnie n'i y'a kɛ $1 n'i ka nafa b'a la bɛɛ k'a dayɛlɛ donc o tɛ monopole ko banna o yɔrɔ ye donc ni Mali fana ma monopole ko de dabila Mali kɔnɔ an tɛ taa ɲɛ foyi t'an bɔ o ye kelen ye filanan suspensionneni a ka hakili sɔrɔ a la a k'a dɔgɔya a yɛrɛ ka commerce kɛ le gouvernement même n'a qu'à faire la commerce le commerce n t'a dɔn en tout cas i yɛrɛ kan ka commerce kɛ mun na fɛn damadɔ bɛ yen gouvernement kan k'i sen dɔw la gouvernement kan ka commerce kɛ engrais ko Sénégalais ka engrais ko gouvernement kana ni engrais da a kana di mɔgɔ si ma a kana di politique mɔgɔ si ma ko i kana ni engrais de a kana di lɔnbaga si ma mɔgɔ sugu sugu dɔ bɛ yen engrais bɛ d'u ma kɔdɔlen je dis bien kɔdɔlen a tɛ hali sagabo ni engrais yɛrɛ to a t'a bɔ ɲɔgɔn dɔ yɛrɛ donc il faut que o ka bɔ mɔgɔw ka nali bolo le gouvernement même n'a qu'à se occuper ka na ni engrais ye Mali kɔnɔ Sénégalais ma dans les villages hali an ka dugu la engrais bɛ di minnu ye ɲɛfɛ a bɛ taa mɔgɔ 4 mɔgɔ 5 tɔgɔ sɛbɛn i ka so kɔnɔ k'a sɔrɔ a bɛɛ ye foro kelen de a b'a tila olu ni ɲɔgɔn ka tila k'a tɔ bila burusi kɔnɔ a ka magasin kɔnɔ ye a bɛ tila k'a feere da jugu la bon a bɛ gɛlɛya le gouvernement b'o dɔn quoi a bɛ gɛlɛya dugu ɲɛmɔgɔ minnu anglais bɛ d'olu ma dɛ olu b'o baara kɛ o tɛ gouverneur nɔ ye o tɛ maire nɔ ye o dugudenw yɛrɛ de nɔ ye bon n tɛna mɔgɔ tɔgɔ fɛ n'o tɛ ni dɔ y'a bolo kɛ olu y'o ɲɔgɔn fɔ o ye kelen ye an y'a sukaro ninnu fɛn na an tɛ mankan na nin ye ko sukaro dogoni ko a tɔgɔ ko pétrole dogoni mɔgɔw fɛ a banni sukaro fana sunkaro bɛ se sisan o ta bɛ juguya ni nin ye tuguni a tɛ se k'a dabila quoi donc gouvernement ka commerce kɛ a kana n'an ka pétrole ye a kana n'an ka fɛn ye sukaro ye n'o kɛra ko ɲɛ bɛ nɔgɔya n bɛ segin ka kumakan kan gouvernement ka suspension ni nɔgɔya gouvernement ka monopole ko dabila Mali kɔnɔ gouvernement ka commerce kɛ an ka sukaro an ka engrais
gouvernement ani pétrole gouvernement qui sindo au saba au nalido il faut que gouvernement fana ka sɛnɛ de kɛ gouvernement ka sɛnɛ kɛ sinon malo ninnu ni ɲɔ ni fɛn ninnu mɔgɔ si ya fɛn t'o la ne kɔni cela o tɛ ne ɲɛsira la parce que sɛnɛ dugukolo min bɛ mali kɔnɔ sɛnɛkɛ dugukolo n t'a da dɔn mais i bɛ to k'a fɔ sɔn donc i ka sukaro pétrole engrais a yɛrɛ fana ka sɛnɛ dɔ kɛ donc ka monopole dabila suspensionné ni na i ka dɔɔnin bɔ a la n'o tɛ a bɛ mɔgɔ fugariya a yɛrɛ b'a kɛ jamanadenw nafa kosɔn mais a foyi tɛ se fantan ma a foyi tɛ se fantan ma ni nɔgɔ suspensionné na a foyi tɛ se sɛnɛgalɛ ma a foyi tɛ se an ma ne yɛrɛ b'o sɛmɛntiya donc ne kɔni bɛ min fɔ Asimu ni premier ministre ninnu ni mɔgɔ minnu b'a baara la ministre d'agriculture ninnu nɔgɔ tɛ se la se wagati dɛ nɔgɔ tɛ se la a se wagati ça c'est un i bɛ lanin kɛ k'i ka kɔɔri fɛdɛn dɔ ma kɔɔri kolo sɔrɔ dɔ ma engrais sɔrɔ i b'a yɛlɛma ka tila ka n'a kɛ kaba de parce que samiya bɛ tiɲɛ donc o ye fɛn ye a bɛ gɛlɛya i de b'o contrôler voilà n b'a fɛ ka min fɔ o de y'o ye donc i k'i hakili to nin kumakan na n b'i fo ka i waleman dɔn n bɛ Kasimi i yɛrɛ fo k'i barikada n b'a fɛ a ka se gouvernement mɔgɔw ma hakɛto b'o kan sali ala Mahamadu minnu banni ala ka hinɛ i la ala ka yaafo ma ala k'o juguyɔrɔ ɲa ala ka jamana nin ta fanga k'u la AES ya Rabbi ala ka i tɛgɛ mɛn ɲɔgɔn tɛgɛ ya Rabbi ala ka i don da kelen ka i bɔ da kelen terrorisme min b'an kan ya Rabbi ala k'an fanga se a ja ala k'an fanga se la hakɛto b'o kan sali ka fɛn nin suspensionné nin n ko k'a kɛ a nɛmɛ n ka kuma laɲini de k'a tɛgɛ yɛrɛ de k'a dabila quoi a bɛ mɔgɔ fugariya a bɛ mɔgɔ fugariya ko mun fɛ économie mɔgɔ ninnu waribatigi ninnu gouvernement yɛrɛ ka dɔgɔ yɛrɛ ne bɛ fɛn min kɛ a ka sɛnɛkɛlaw dɛmɛ mais ka wari dɔ di a ma ni ka fɛn dɔ ka i dɛmɛ a b'olu de ka waritigi ye toujours a k'o dabila ko gouvernement ka suspension ne a k'a tɛgɛ Mali la a k'a bɔ Mali kɔnɔ ka fɛn suspensionné nin ka wari dɔ fɛn dɔ a k'a tɛgɛ a pétrole o a sukaro o a fɛn sugu a sɛnɛkɛfɛn o a k'a bɛɛ tɛgɛ a ka monopole dabila walahi a bɛ lafiya sisan monopole ne nana n'o ye Mali kɔnɔ bɛɛ bɛ taga commerce maliyɛn bani bɛ baara de ma fɔ commerce ne taara Bamakɔ ne ni ala tɛ ne don sigilen ye walahi den bɛ kɔdɔ i sigilen bɛ hali parapluie teleminafɛn o tɛ i la a bɛ tilen ka baara a ka marchandise ne yɛrɛ ta tun bɛ 200 kan a bɛ k'o yaara ka tilen bɛɛ i sen kunna bana caman bɛ adamaden min na foyi tɛ tele kɔ a sigilen bɛ tele la den bɛ kɔdɔ a bɛ kasi la a bɛ wari ɲini na olu bɛɛ ta ka fisa parce que a ka fisa ni suɲɛli ye mais n y'a yɛrɛ la engrais ninnu k'olu suspensionné ninnu a tɛ se la se yɔrɔ dɛ a bɛ s'a se yɔrɔ fana sɛnɛgalɛ yɛrɛ an yɛrɛ de bɛ bugudalamɔgɔw ye dugukɔnɔmɔgɔw tɛ dɛ ko bugudalamɔgɔw wala dugukɔnɔmɔgɔw ye a ye ba bɛɛ di a yɛrɛ ka mɔgɔw ma ne Zumana Keyita filɛ nin ye sisan mɔgɔ ne ni n denw ni n dɔgɔ ye an mɔgɔ 8 ka kan de sisan an bɛ mɔgɔ 8 nin bɛɛ kɛ dutigi de k'olu minɛ k'aw ye sɔfɛ an ka so kɔnɔ ye magasin kɔnɔ ye ni nɔgɔko gɛlɛyala tuma min na an b'o laban k'o feere da gɛlɛn na bon o de bɛ kɛ burusi kɔnɔ dɛ a kɔni bɛ kɛ an fɛ yen a bɛ kɛ 100% an don a la burusi kɔnɔ bɛɛ y'a de n'a sera ka kɛ l'impôt tun bɛ sara ɲa ma an ka wagati denmisɛnnin Tande Modibo lɔ du carnet bɛ yen mɔgɔ o mɔgɔ n'i b'a fɛ ka sɛnɛ kɛ i tɔgɔ ka sɛbɛn sɛnɛkɛmɔgɔ dɔ tun bɛ yen ko a tɔgɔ bɔlen kɔnɔ moniteur
moniteur mais hal yo fana kada ay betla ko corrompi quoi ay bo corrompi aka gelen quoi aka gelen mais situation ni ay bo dabla ay da ka commerce ke ntum filin ka a fole ngo ka fenke don doni situation ni ke don doni mais aka tege ma fe bodu ko ay kana ke aka tege aka to ko sallallahu mamadu aywa kewa ante ferefen to don sanga ay ntori tege fo mi ye nogo ko la de nogo kewa salu nti famara do ne nyono u ye sécurité la ma obla ka ta contrôle ke kewa ama bo fo ife u tara ko tiɲɛ ye maa minnu yɛrɛ bɛ yen k'olu kan ka nɔgɔ yɛrɛ baara kɛ keba olu yɛrɛ de bɛ jamanadenw kumaniya ma ɲinan fɔra k'olu mɔgɔw sen ka bɔ a la pewu olu kana don nɔgɔko la fiyewu nka u wulila ka sira wɛrɛw minɛ keba jamana in ko ka ca nɔgɔko fɛn caman bɛ yen an ka jamana kɔnɔ bi keba halisa faamaw m'a faamu sege hakilina min bɛ olu la sanfɛ ani minnu kan k'a lawaleya u tɔgɔla keba u cɛ ka jan dɛ o dun ɲuman ye min ye i bɛ jigin duguma de ka n'a lajɛ a baara bɛ ka kɛ cogo di ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ni m'o kɛ dɔrɔn i ta bɛ kɛ sanjikɔrɔ wɔsi ye ɲɔ ka ca wugu la bi min ye Zumana Keyita ye an b'a fo k'a waleɲuman dɔn a ka nin laseli la a ye laseli wɛrɛ fana kɛ keba a ye laseli kɛ nka a ma nɔgɔn dɛ an bɛ taa fa fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na kibaruyaw kɔnɔna na keba utu kalo tɛmɛnen a tile 14 a yira k'a fɔ ko maa dɔw tun b'a fɛ ka fangadaraki kɛ an ka jamana kɔnɔna na kunun ko o fangadaraki min n'o kɛra sɔrɔdasi minnu yira o la o cɛ 11 Mali kunnafonidi gafe min bɛ n'o ye journal officiel ye ale ka kunun ko bɔli la a ye olu maaw tɔgɔ di k'a yira k'a fɔ ko jamanakuntigi ko olu kɔni bɔra Mali wolomasiri tabaw ka gun ka pewu sɛbɛn yɛrɛ fasirila Asimi fɛ nin kalo ye tile 7 a bɛ maa minnu kun kan kosɛbɛ o ye général fila bɛ a la a fila bɛ général de brigade ye Abbas Kɔkɛ Danbele ale ni Nɛma Sagara lieutenant colonel Amadou Keita min ye Mɔrɔ Sidibe Mamadu n'u b'a wele ko Cɛkɔrɔ Jara o bɛ a la Sunkalo Job Baba Danbele ale ni capitaine caman ka taa se sergent chef min ye Bukari Karakojo ye olu bɛɛ lajɛlen bɛ nin waleya in na n'i ye baara in ta k'a lajɛ a bɛ tali kɛ sa fangadaraki min n'o ma se ka ɲɛ sɔrɔ sɔrɔdasi minnu yer'o la n'o ye cɛ 11 ye olu minnu ni Faransi nanzarakɛ dɔ y'a bolo ni ɲɔgɔn ma n'o ye Vigile Yanni ye o kɔlɔlɔ tɔ de ye nin ye ɲɛmaaw kɔni ko maa minnu filɛ nin n'o ye sɔrɔdasi ninnu ye k'u ka waleya ye tali kɛ karo gɛlɛya la ka ɲɛsin sɔrɔdasi daga yɛrɛ kɔnɔna ma sɔrɔdasi sariya bɛ min kɛ o y'o bɛɛ lajɛlen sɔsɔ o de la jamanakuntigi kɔni ko sa ko sɛbɛn mun b'u yamaruya k'u to sɔrɔdasiw ka gun kan ko o kɔni ko nin y'o bannen ye kabini nin septembre octobre kalo in tile 7 sɛbɛn ale bɔra journal officiel kɔnɔ ɲɛmaaw ko sa ko min ye basigi ni lafiya ye maaw k'u hakilila tigɛ baara min bɛ senna a sɛgɛsɛgɛli tɔ bɛ to senna hali bi jaabi minnu mana sɔrɔ a la don nataw kɔnɔna na o na da bɛɛ lajɛlen tulo kan maaw bɛ se k'a faamuya cogo min na kibaru bɛ segin ka na min ye tajiko la Kuri ni Yoroso olu y'a yira sa k'a fɔ ko taji kɔni ka gɛlɛn ye kosɛbɛ min ye Kuri ye i b'a dɔn k'a fɔ ko kilomɛtiri 20 de b'ale ni Mali ni Burukina dancɛ ni ɲɔgɔn cɛ taji feere yɔrɔ minnu bɛ yen olu ko k'olu ka tajiw banna nin y'a dɔgɔkun 1 ye waleya in kɔni a kɛra gɛlɛya ye sabula min ye nagakɔrɔmaw y'a yira sa k'a fɔ ko maratigiw y'a yira sa k'a fɔ maa si kana taji feere sɔngɔ la sɔngɔ min ni jamana ma jɛn ni sɔngɔ min ye k'o y'a to sa yen taji feerelaw kɛba olu ma fila kɛ koyi u y'u kuru u ta kan taji litiri 1 1000 k'u y'a tigi minɛ ka taa n'a ye gendarme la lundi ntɛnɛn tɛmɛnen ale de filɛ nin ye ka taji litiri 1 feere 1000
u y'a cɛ ka taa n'a ye gendarmelakaw fɛ o sɛgɛsɛgɛli fana bɛ sen na o la sa tɔw olu ta kuru ta kan minnu bɛ munumunu salo la Bamakɔ tile fila na ka taa station kɔnɔnaw la u bolofara tɛ kuru yan fan fɛ de u bolofara min u ka wuli k'u jɔ dɛ keba ko da dumunifɛnw ani balow k'olu sɔngɔ jiginna kosɛbɛ Bankasi sugu kɔnɔna na keba nka dɔw bɛ olu ma jigin kosɛbɛ kuna sini ko munumunu salo senfɛ a yira sa k'a fɔ ko malo ni ale kilo kun kɛlen don 40 ni dɔrɔmɛ 3 ye o nana 40 na dɔgɔkun tɛmɛnen sɔ ale kun kɛra 75 ye k'a sɔrɔ a tun bɛ ka feere 100 de la dɔgɔkun tɛmɛnen ale nana kɛ 75 ye min ye pomme de terre ye sa ale kilo ye 30 ye k'a sɔrɔ dɔgɔkun dan tɛmɛnen o tun bɛ ka feere 35 min ye woso ye ale fana sɔngɔ jiginna sabula a yira k'a fɔ ko nin waati in na sa ale kɔni bɔra 160 la ka na a yɛrɛ sɔrɔ 150 la nin waleya minnu bɛ ka kɛ bi sa n'o ye sɔngɔko ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ma dan min ye nin da dumunifɛn ninnu dɔrɔn ma kɛba min ye tiga ye ale fana nana yɛrɛ sɔrɔ 74 na ka taa se malo ɲɔ ma n'o ye saɲɔ ye keninge ale ye kilo kɛra 40 ye min ye malo min kɔni bɛ bɔ kɔkan ka na sa o kɔni tun bɛ ka feere kilo o ye 100 ye finikisɛ o bɛ 150 la min ye jaba ye sa jaba misɛnman ale ye 120 kumaba fana ye 120 ye nin waati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bankasi sugu kɔnɔnaw la ko bɛ ten kalata tɔgɔ sɛbɛn min bɛ yen n'o baara kan ka lakurakuraya maa minnu b'a fɛ k'u sigiyɔrɔ bila walima ka se ka fɛn wɛrɛ kɛ Gawokaw fɛ yen o ko bɛ sen na min ye Amidu Abu Mayiga ye jɛkulu min sigilen don sa ka se ka nin baara kɛ Gawo kɔnɔna na a ko k'a baara daminɛ ni sisan cɛ n'o ye kalo kana se kunungo ma kalo tile 8 octobre kalo tile 8 ko maaw kɔni bɛ ka taa dɔɔni maa 20 ɲɔgɔnna olu taara ko k'olu tɔgɔ bɔ sɛbɛn in na koyi dɔw fana y'a yira sa k'a fɔ k'olu b'a fɛ ka sigiyɔrɔ falen kɛ Gawo kɔnɔna na k'a lajɛ u tɔgɔ bɛ se ka taa bila disi la cogo min na baara in bɛ to sen na sa keba fo ka taa se min ye décembre kalo tile 31 ma a kuncɛli baaraw bɛ k'o la nka ɲinan ta kɔni bɛ ka kɛ parti politique tɛ yen dɛ révision de liste électorale a bɛ ka kɛ k'a sɔrɔ parti politique tɛ yen Tumutukaw fɛ yen kunnafonidilaw bɛ kalan na denmisɛnninw ka ko bɛ se ka lafaamuya cogo di u fɛ min ye kunnafonidila 30 ye sa ka bɔ arajoso kɔnɔna na olu kɔni nana ka bɔ min ye Tombouctou ale cercle 5 olu b'o o baara la kɛrɛnkɛrɛnnenya Tombouctou dugu yɛrɛ kɔnɔna na UNICEF ale ka baara don ale ni muso ni du ni denbaya o minisiriso bolofara min bɛ Tombouctou kɔnɔna na olu kɛlen don ka nin kalan kɛ yaasa denmisɛnninlakaw ka sɛbɛnw ni maa minnu bɛ yen ni olu bɛ funanŋɛninw ka baara kɛ u ka hakɛw bɛ se ka dɔ kunnafonidilaw fɛ cogo min na ka se ka baara kɛ ni a ye u ka hakɛw olu dafaliko hukumu kɔnɔna na Kulukorokaw fɛ yen san kalo 3 fɔlɔ ka na se nin waati ma sa a yira k'a fɔ ko min ye badɛbɛ dasili n'o ye musow ka ko ye ka se ka furu kɔnɔna na keba ko 700 de yira dɛ fɔnkɔɲɔgɔn ka furu kɔnɔna na a 700 de yira min ye Kulukorokaw fɛ yen minisiriso min bɛ yen n'o bɛ muso du ani denbaya kunna ale bolofara min bɛ yen ale yɛrɛ ko k'a kɛra 777 k'o de yera min ye fɔnkɔɲɔgɔn ma a b'a fɔ ma ko violence basée sur le genre ko Kulukorokaw fɛ yen keba min ye san kalo 6 fɔlɔ ko n'i y'a jateminɛ npogotiginin 366 k'olu ye degun sɔrɔ a ko in na min ye muso furulenw ye sa u bɛ taa se 266 ma cɛmannin minnu bɛ yen n'olu ye degun sɔrɔ nin ko in ta sanfɛ o ye 69 ye baliku ɲɛnatigɛ o ye 6 ye a ko la n'o ye dutigiw ye ko n'i ye ko in ta k'a jateminɛ k'i b'a ye k'a fɔ sa ko maa minnu bɛ yen n'olu binna musow kan ko o ye 19 ye furuko ta na sira fɛ sa furu minnu bɛ yen n'olu ko gɛlɛyara kosɛbɛ o ye 11 ye u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye maa minnu bɛ yen nɛgɛkɔrɔsigi ta na sira fɛ sa ko o kɛra 107 ye wara in ko a kɔni kimɛliw bɛɛ lajɛlen kɛra Kulukoro ale marabolo a kɔnɔna na Masinakaw fɛ yen balodi bɛ sen na balodi min daminɛna kabini kunun na siniko yaasa maa minnu bɛ yen n'olu sigiyɔrɔ bila ka na Masinakaw fɛ yen ka se ka donbolo kɛ olu dɔw ye u bɛ se ka lafiya cogo min guwa 184 olu de kɔni bɛ ka donbolo in sɔrɔ malo bɛ a la min ye kuwa b'a la ka taa se sɔ ma sukaro tulu ani da dumuni fɛn wɛrɛ ka taa se nɔnɔ ma min ye safinɛw fana b'a la ka taa se kimanziw ma olu bɛɛ lajɛlen bɛ ka d'u ma a ko senfɛ baɲumankatɔn min bɛ sa n'o ye kɛrɛmali ye ale ni lettre desi n'o ye Saint-Charity ye olu ye nin waleya in sigi sen kan yaasa ninnu maa minnu filɛ nin u bɛ se ka dɛmɛ cogo min na keba Mali wolomasiri taba Mali ɲɛmaw
olu kɔni y'a yira sa ko bɛɛ k'i hakili latigɛ nin waati in na min ye kɔnɔbolo jugu ale wulilen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la marabolo damadɔnu kɔnɔna na u b'a fɔ ma sa ko dɔkɔrɔ ko ale kɔni bana in carilen don yɔrɔ caman na yuwari b'o la san b'o la moti b'o la fɛɛrɛw tigɛlen don sa yaasa ka se ka bolo sigi sen kan yaasa ni bana in bɛ se ka kunbɛn cogo min na nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na min ye waleya in ye k'a boloci kan ka kɛ denmisɛnninnakaw la min ye a dafalen bɛɛ lajɛlen kan ka sigi sen kan dr Cheick Umar Traoré ale ye laseli kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya studio tamani maaw ye k'u ye dɔw ye maa minnu ni bana in bɛ olu la kɛrɛnkɛrɛnnenya denmisɛnninnakaw olu kɔni dɔw bɛ a la olu ka bolociw kan ka kɛ yaasa a bɛ se ka kisi cogo min yuwarukaw fana fɛ yen yuwaru marabolo fana na sa u y'a ye k'a fɔ ko dɔ yera min ye Karim Zerbo ye ale ko sa ko min ye yuwarukaw fɛ ko 197 o de kɔni yera 15 a y'olu maaw fa denmisɛnnin minnu si b'a daminɛ san 5 la sa ka taa se san 15 ma ko olu de kɔni bana in kɛlen n'olu garisigɛ ye nka min ye jamana ɲɛmaaw ye u ye weleweleda kɛ k'a yira sago maaw k'u hakili sigi ko ni ala sɔnna ma baaraw bɛna sigi sen kan Dr Isa ni ale bɛ kɛnɛyasoba kɔnɔ ale ko wulikajɔ kɛlen don ko sabula min ye nin bana in ye a fana bɔlen don kosɛbɛ an ka jamana ale camancɛ fanfɛlaw la min ye fɛɛrɛ ni dabali olu bɛ se ka tigɛ cogo min na yaasa a sigana ni a tamaseere mana ye maa minnu na u bɛ se ka olu bolo ci cogo min k'u kisi bana jugu in ale tɔɔrɔ ma an bɛ taa fan fɛ yanni an ka segin ka na ni conseil des ministres ale kɔnɔ kumaw ye. dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de. o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. Gouvernement ale ka dɔgɔkun lajɛ min bɛ kɛ araba o araba kunun ko o tun ye kalo tile 8 ye Kuluba faama sigiyɔrɔ la a ko ɲɛmaaya tun bɛ jamana ɲɛmaa bolo n'o ye général d'armée Asimi Goïta ye baara minnu bɛ yen sa n'o olu kuma kɛra o kan o ye ɲɛbila sariya sɛbɛnw ye minisiriw ka baarakɛlaw ni baara bolodalenw k'o ye tali kɛ o la ɲɛbila sariya sɛbɛnko ta na sira fɛ sa minisiri min bɛ yen ni ale bɛ jamana kɔnɔ lakanako kunna n'o ye général de division Daoud Ali Mohamedi nin ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko min ye jamana kɔnɔna na nin ye décret min n'u y'o ta sa ka sɔngɔsigi kɛ ka kɛ ni carnet de passeport ye ale n'a tɛmburukow bɛɛ lajɛlen sɔngɔko ma an ka jamana kɔnɔ ko yaasa maaw n'u bolominɛw bɛ se ka lakana cogo min baaraw kɛcogo ɲuman na cɛncɛn fo ka jamanaw ka kɛrɛnkɛrɛnnenya AES o jamana ɲɛmaaw olu jɛra ka sa k'a fɔ k'u ka dugutaa sɛbɛn ko k'a bɛɛ lajɛlen kɛ bakuruba kelen ye min ye u ka jamanaw kɔnɔna na sɛbɛn min bɛ sa n'o sɔrɔlen filɛ nin ye AES tɔgɔ la keba ko a nanzara tɔgɔ o ye e-passeport AES ye e-passeport AES in jɛkɛra ni ale ye avril kalo tile 18 san 2025 k'a bugunatigɛw bɛɛ lajɛlen bɛn ka kɛ u ka jamana 3 ye ni ɲɔgɔn cɛ min ye e-passeport ye sa ale kɔni bɛ se ka kɛ dugutaalan ye diɲɛ fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ ka kɛ ni maa minnu bɛ yen n'olu bɛ dugutaw kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la pankuru ko ta na sira fɛ ale ni sira wɛrɛw fɛ keba min ye ɲɛbila sariya sɛbɛn min filɛ nin ye n'o sigira sen kan sa ale kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko min ye carnet de passeport in ye a n'a tɛmuru keba n'i b'a fɛ k'a ta min ye 9,000 o bɛ a la 45,000 francs o de tun tɛ 10,000 ye 10,000 sa kɛ 10,000 de tɛ o de kɛra 9,000 ye o kɔrɔ ko u ye 2,000 b'o la dɛ o tɛ tɔ kelen nɔ in ni o ye passeport premium ye ka taa bi k'a sɔrɔ bi keba o kɛra 10,000 ani 8,000 ye 20,000 bɔra o fana na ayiwa ko min ye nin sɛbɛn ninnu kɔni ye ninnu bɛ sɔrɔ fa bɛɛ lajɛlen fɛ wa k'a fɔ ko n ma kasi k'a fɔ ko ka fɛn wɛrɛ kɛ o tɛ nin na dɛ keba min ye minisiri Dawudi ye a ko n'i ye nin sɛbɛn kura in ta k'a jateminɛ k'a y'a to ko dɔ bɔra sɔngɔ la koyi min ye 2,000 ye
o bɔra 11 o la min 11 ta la min ye 20 ye o bɔra 20 ani dɔ in o ta la sabula o tun sɔngɔ kun ka ca kosɛbɛ nka sisan kɔni 10 ani 8 ani 9 passeport 2 i bɛ se k'a sɔrɔ o la jamana kɔnɔna na wa a bɛ taa se AES jamana ani diɲɛ fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fana fɛ minisiri min bɛ kɛnɛya ko kunna ale fana ye conseil ministre ladɔnniya ɲɛbila sariya sɛbɛn dɔ la Keba min bɛ tali kɛ sɔrɔdasi minnu fatura ani wolomasiri taba minnu fatura olu denw ka kow la n'an b'a fɔ ma nanzarakan na ko pupille de la nation sariya mun y'olu yamaruya k'o sigi sen kan sa o bilara sen kan kabini Buwatile sabula décembre kalo tile 27 san 2016 min ye pupille de la nation ale sigira sen kan jamana ɲɛmaa Ibrahim Boubacar Keita ka tile la waati la k'a kɛ sa denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu somɔgɔw fatura kɛlɛdagaw la u faw olu bɛ se ka taa ba la cogo min na jamana ɲɛmaaw fɛ fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigira sen kan sa ka ɲɛbila sariya tigɛ min sigi sen kan o bɛ dantigɛli kɛ baara in ale kɛcogo la bi na denmisɛnnin 326 wolomasiri taba bɛɛ lajɛlen minnu mana to kɛlɛdagaw la Keba olu ka denbayaw ka denmisɛnw de b'a kɔnɔ min ye denmisɛnnin ye n'i taara ale hukumu kɔnɔna na furakɛli kalanko ka taa se i ka wolosɛbɛnkow bɛɛ lajɛlen ma olu bɛ taa ba la min ye denmisɛnnin ye fana i ka kalanko fo ka taa se kalan sanayɛlɛkalanw ma o bɛ a la bourse fana o fana bɛ se ka d'i ma i ka se ka sanayɛlɛkalan fana kɛ min ye denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu si ma se kalan na don ye Keba don wɛrɛ bɛ ɲini olu fana ye u ka se ka baara kɛ nin sariya in sa ko a kɔni lakurakurayara sen ka dayɛlɛli kɛ wolomasiri taba fɛn fɛn n'o bɛ an ka kɛlɛdagaw la u mana to yen olu kɔni ka denw u kana to yɔli la u bɛ se ka lamara cogo min na ka ɲɛ ko in kɛ kun ye o ye minisiriw ka baara bolodalen n'u ka baara kɛlen hukumu kɔnɔna na sa minisiri min bɛ sariyaso kunna an ka jamana kɔnɔ n'o ye Mamudu Kasoge ye ale conseil de ministre ladɔnniya k'a yira sa k'a fɔ ko burukinakaw ka sariya kulu o tali baaraw kɛra Burkina Fasokaw fɛ yen san 2025 san 2026 octobre kalo tile fɔlɔ ko ale yɛrɛ tun b'o ko kɛnɛ kan min ye sariyasu minnu bɛ AES kɔnɔ olu bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo di cɛfɔ ni kanbɛ ani mara kɛcogo ɲuman ni yiriwa ko ye a siginin de a kuma dakun ye a dayɛlɛ don kɛnɛ in kan ye sa a yɛrɛ k'a fɔ ko min ye u ka rapporteur de commission ye ale ye baara kɛ ka taa se procureur min bɛ yen n'o bɛ cour des comptes kunna ani batoni ye burukinakaw ka avocat ka batoni ye ale fana kumana ka taa fara président d'audience ma ministre y'a yira sa k'a fɔ ko kɛnɛ in kan ye ko ale ani Niger ministre min bɛ sariya ko kunna sa k'olu bɛɛ lajɛlen bisimilara jamanakuntigi fɛ n'o o ye capitaine Ibrahim Traoré ye u ka taama in ale senfɛ ministre min bɛ sɛnɛko kunna Keba ale conseil ministre ladɔnniya sa ko min ye diɲɛ seleke 4 tɔgɔla don bɛ sigi baloko hukumu ni y'anw ka don ye anw tɛ PPVM maaw ye wa Keba le parti du ventre et de la marmite barama ni kɔnɔbara parti anw y'o de ye min ye don ye Seba 45 na o de bɛna sigi balo tɔgɔla don diɲɛ seleke 4 fantan 4 nka Mali la ya k'u bɛna ni muso minnu bɛ tɔgɔdala muso k'olu ta bɛɛ lajɛlen ka n'o bɛɛ lajɛlen dorogo ɲɔgɔn na octobre kalo tile 15 ko don min na ɲɛnamaya nin ta ko 45 na in a kuma kun min na kɛ min ye sa o ye ka bolo di ɲɔgɔn ma kɛ baloko bɛ se ka sinsin cogo min na ka ɲɛ siniɲɛsigi ɲuman dilan na o ye jagoya ye bien manger kɔni bɛ fa o de ka ɲi o tɛ wa ne ma tilen k'a fɛ ɲɛna Keba n ko kuma min tulo bɛ fɛ k'a mɛn kuma bɛɛ o ye hɔn de ye n'i y'o mɛn f'i bɛ nisɔndiya nka kana to i bɛ zu ɲɔgɔnna kɛrɛfɛ dɛ parce que ale bɛ tile de d'i ma ko hɔn tile la Keba min ye san tɛmɛnenw baara min kɛra nin don 2 in hukumu kɔnɔna na kuma tɛ baloko ta ale ni muso togodala musow ka don ko o bɛna yɛlɛma Mali kɔnɔ sen welewelema bɛna da kominiw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na baro sigiw bɛna kɛ ka ɲɛfɔli kɛ don in a bɛ se ka faamu cogo min na bɛɛ lajɛlen fɛ wa bɛɛ lajɛlen sen ka don a baara ale kɛli la min ye minisiriso min bɛ muso den ani du kunna Keba ale conseil ministre fana ladɔnniya k'a yira sa k'a fɔ ko min ye muso tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen n'o ye npogotigininw tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen ye o fana kan ka kɛ o tako 14 na o kan ka sigi sen kan octobre kalo tile 11 o tako 14 in ale fana bɛna bila hukumu min kɔnɔna na o ye npogotiginin yɛlɛma ka don a ka ko la yaasa min ye npogotigininw ye u bɛ se cogo min na ka se ka kunbɛli kɛ degun mana na k'u sɔrɔ u ka baaraw kɔnɔna na min ye don in ye ko a bɛna kɛrɛnkɛrɛnnenya ka se ka min ye musow n'o tɛ npogotigininw
olu jɔyɔrɔ bɛ se ka bonya cogo min na u ka sigida lakana baaraw la yaasa ka se ka waleyaw caman fana sigi sen kan ɲinanta hukumu kɔnɔna na sa k'u bɛna npogotiginin dɔ ta keba o n'a ka so dayɛlɛ maaw ye a bɛ baara min kɛ an ka t'o lajɛ o mana bɔ yen baro sugu bɛ kɛ arajo ni television sow la min ye kuma ɲɛfɔw fana bɛ kɛ a don kelen hukumu kɔnɔna na bɔlɔlɔ siraw fɛ ka se ka bɛɛ lajɛlen ale la faamuya minisiri min bɛ kunnafonidi ko kunna ale ni subahana mansinw walankatali ka taa an ka marabolo kɔnɔna na n'o ye anw yɛrɛ ka minisiri ye alihamudu agi iliyɛn ale ye conseil de ministre ladɔnniya sa k'a jira k'a fɔ ko min ye burukinakaw fɛ yen sanayɛlɛ kalanso minnu bɛ farafinna olu ka jɛrɛ min bɛ kɛ san o san o tako 14nan a tun b'o kɛnɛ kan octobre kalo tile fɔlɔ ka taa se a tile 3 ma a y'a jira sa k'a fɔ ko wagadugukaw fɛ yen min ye sanayɛlɛ kalanso ye n'o ye universitéw ye olu ye baro sigi kɛ ɲinanta kɔni dakun kun talen don sa kunnafonidi ko o jɔyɔrɔ farafinna ka yɛrɛma hɔrɔnya ɲinini na min ye maa mafalenw ye politiki ko ta nasira fɛ kunnafonidilabaw ka taa se maa minnu yɛrɛ bɛ n'olu ka baara bɛɛ lajɛlen don ekɔlidenw kalanni ma sanayɛlɛ kalanso la kunnafonidi taw la u bɛɛ lajɛlen yira nin tako 14nan in kɛnɛ kan min ye kunnafonidi yɛrɛ ka kɛ ni diɲɛ yɛrɛ taabolo ye kunnafonidi ka kɛ ni yiriwali ye farafinna kuma ye tali kɛ o la minisiriw caman de nana ka bɔ jamanaw caman na AES minisiri sabaw fana ye ɲɔgɔn sɔrɔ yen minisiri y'a jira sa k'a fɔ ko min ye furancɛla fangaw ɲɛmaw ka taa fara olu ka cidenw kan olu fana caman tun bɛ kɛnɛ kan farafinnadenw minnu bɛ kɔ ka sa kɛrɛnkɛrɛnnenya olu fana caman nana ka na ye baro sigi kɛnɛ kan minisiri ko sa k'a ka yen taama senfɛ k'a y'a to mali kumakan ka se ka mɛn mali ka miirinaw ka se ka mɛn ɲɛma bɛ baara min kɛ kunnafonidi la k'o danganamaya ale yɛrɛ ye kuma ta kɛnɛ kan n'o ye anw ka minisiri ye alihamudu agi iliyɛn k'an b'a fɔ yan k'a jira fana ko min ye taama senfɛ minisiri ko fana ko ale n'a jɛɲɔgɔnw u jɛra sa mali burukina niger ka taa kɛnɛ kan kɛnɛ min ye bɛnkan ye min ye kunnafonidiw ye o bɛ se ka kɛ cogo min na agence de communication jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ u y'u tɛgɛ nɔ bila sɛbɛn na sɛbɛn min n'u y'o fana fasiri taama in senfɛ kapitɛni a y'olu fana bisimila keba ka hakilila jagabɔ kɛ wa o fana senfɛ fana arajo min bɛ yen n'o kan ka sigi AES tɔgɔla keba burukinakaw fɛ yen k'o fana u taar'o lajɛ k'a baaraw kan ka daminɛ sɔɔni minisiri min bɛ seko ni dɔnko ani dunanjigisow kunna an ka jamana kɔnɔ Mamu Dafe ale ko sa ko ale tun bɛ jɛrɛ kɛnɛ kan UNESCO tɔgɔla Espagnekaw fɛ yen min ye jɛrɛ in ye a daminɛna septembre kalo tile 28 ka taa kun fori octobre kalo tile 2 Barcelone Espagnekaw fɛ yen jɛrɛ in sa ale kɔni ye seko ni dɔnko tigilamaw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan UNESCO ale ka yamaruya kɔnɔna na jɛkulu caman nana seko ni dɔnko tigilamaw kɛnyɛrɛye tigilamaw faso jamana belebelebaw maaw kana sa seko ni dɔnko o bɛ se ka kɛ cogo di kɛlɛ kunbɛlan ye farafinna kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamanaw la yurugajɔ ni cɛsiri ale ni min ye bɔlɔlɔ siraw fɛ sa ka se ka baara kɛ sa hakili jagabaw la min ye sɔrɔ bɛ se ka kɛ cogo min na maa minnu bɛ yen n'olu bɛ miiri kɛ ka se ka baara kɛ kosɛbɛ bɔlɔlɔ sanfɛla la k'o fana don ba la ani fana min ye musaka ko seko ni dɔnko musaka ko k'u ka kuma ye tali kɛ o la assemblée générale in senfɛ sa min ye ministre Mamu Dafe ale kɔni ye kuma ta AES tɔgɔ la AES ye baaraba minnu kɛ seko ni dɔnko ta nasira fɛ an fanfɛ jamanaw kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali Burkina Niger a y'i da don la k'o fɔ Mamu Dafe ka kuma filanan kɛra mun ye kununko conseil de ministre kɛnɛ kan o ye k'a fɔ Irisilakaw fɛ yen septembre kalo tile 10 ka taa bila tile 13 la ale tun bɛ olu ka jɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen fana kɛnɛ kan min bɛ tali kɛ an ka segin an ka seko n'an ka seko ni dɔnko ma o ka kɛ waleya ɲuman ye ka se ka na taa ɲɛ a y'a jira sa ko taama in senfɛ min ye ɲɛmaaba fɛn fɛn tun bɛ u bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn ye n'o ye chef de délégation ye min ye baara in yɛrɛ ye a hukumu fana kɔnɔna na sa Irisilakaw ka minisiri danga min bɛ yen n'o bɛ seko ni dɔnko kunna ale n'o fana ye ɲɔgɔn ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la fana min ye jɛrɛ belebeleba min kɛra Irisi jamanakuntigi ale yɛrɛ de y'o baaraw ɲɛmaaya ta n'o ye Vladimir Poutine ye Mamu Dafe ko a ka o taama senfɛ a jɛɲɔgɔn minnu bɛ yen sa n'o ye farafinnataw ye u bɛɛ lajɛlen jɛra ka baaraw kɛ baara minnu bɛ tali kɛ seko ni dɔnko sinsinni la farafinna nka n ye AES jamanaw fana ye olu fana ye fɛɛrɛ sigi sen kan o ni Irisilakaw ka bolo di ɲɔgɔn ma a bɛ se ka sinsin cogo min na seko ani dɔnko ta nasira o fɛ minisiri Mamu Dafe ka kuma sabanan kɛra min ye kununko conseil de ministre kɛnɛ ka keba o ye ka yaala k'an faso dɔn min ye an ka yɔrɔ sawulenw an ka yɔrɔ kɔrɔw an ka danbe yɔrɔw ka yaala ka olu lajɛ k'olu yira maaw la k'o baara kɔni a y'o sigi sen kan waleya in kɛkun ye min ye yɔrɔba minnu b'an ka jamana kɔnɔ a ka se ka kɛ yiriwali yɔrɔ ye an yɛrɛ jamanadenw fɔlɔ an ka wuli k'an faso ɲini k'a dɔn min y'an ka tariku ye an k'o dɔn an k'an bɔkolo ni an taabolo n'an ka tabiyaw dɔn waleya in b'a to fana min ye sɔrɔ ye o togoda ninnu na o n'o marabolo ninnu na o bɛ se ka kɛ sɔrɔkɛyɔrɔ fana ye u bolo sabula ni maaw bɛ munumunu salo k'a la tuma bɛɛ a bɛ fisaya sigida maaw olu ma minisiri min bɛ
bagamara ale ni jɛgɛ mɔ kunna an ka jamana kɔnɔ kiba a ye conseil ministre ladɔnniya sa k'a fɔ ko min ye nizɛrikaw ale tun b'olu fɛ yen jɛrɛ dɔ tun bɛ yen n'o bɛ tali kɛ sa baganw olu kɔni ka kwadun yɔrɔ n'o o ta ko 58 na ale tun b'o kɛnɛ ka agadezikaw fɛ yen baara in kɛra octobre kalo ale tile 4 a n'a tile 5 nizɛrikaw fɛ yen nin ta ko 58 in sa k'a ko bɛɛ lajɛlen kɔni kun bilalen don min na o ye bɛn ni kelenya min ye baganmaralaw ye olu bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya cogo min na ka se ka kɛ yiriwali kuntalajan ni bɛn ni kelenya kuntalajan fana sigilen sen kan waleya in y'a to fana min ye baganmaralaw minnu bɛ yen n'olu bɛ munumunu salo minnu bɛ yɛlɛma jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ u bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn sɔrɔ baganko bɛ cogo di yɛlɛma jumɛn bɛ se ka kɛ falen jumɛn bɛ se ka kɛ hakilila jumɛn bɛ se ka di ɲɔgɔn ma sɔrɔko ta nasira fɛ Niger ale ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ a n'a dafɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ baabu ye tali kɛ o la minisiri y'a yira sa k'a fɔ n'o ye yubaba ye k'u y'u sinsin min kan o ye ka bɛn k'o sinsin jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ kuma tɛ bi baganw olu bɛ munumunu salo minnu kɛ saheli jamanaw kɔnɔ n'o ye IS ye k'o don ba la kosɛbɛ minisiri min bɛ kɛnɛyako kunna n'o ye général de colonel major Assa Bajalo ye keba ale ye conseil de ministre ladɔnniya sa k'a jira k'a fɔ ko min ye dengue bana ye k'a cayara ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛnen ta kan k'an bɛɛ lajɛlen k'an hakili to a la k'a jira k'a fɔ sa ko min ye bana in ye k'a kɔni bɛ ka caya an ka jamana kɔnɔ furancɛla fanga ɲɛmaa n'o ye général d'armée Assimi ye a ko k'an ka tangalanw kɛ an taala ye yaasa an kɛnɛma bɛ se ka to cogo min na ka fasojɔ baaraw kɛ Bamako octobre kalo tile 8 san 2025 secrétaire général du gouvernement Brahma Coulibaly chevalier de l'ordre national. Kiba meto kuluba min ye Mauritanienkaw ye olu nana kunun kana sɛbɛn dɔ di an ka jamanakuntigi ma u ka jamanakuntigi ale tɔgɔla n'o ye Mohamed Cheikh Al Ghazouani ye kunun ko octobre kalo tile 8 san 2025 jamanakuntigi n'o ye général d'armée Assimi ye ale sɔnna sa ka min ye Mauritanienkaw ka ciden o bisimila maa min kun b'u ɲɛma kana o ye Mohamed Salem Ould Merzouki ye u ka jamana ni jamana cɛ sira bɔ minisiri ani Assimi tilalen kuma na sa a y'a jira sa k'a fɔ ko a kun nana ni sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen ye u ka jamanakuntigi n'o ye Mohamed Cheikh El Ghazouani o tɔgɔ la ka n'o di Assimi ma min ye sɛbɛn in kɔnɔna na sa a y'a jira sa ko jamana filaw cɛ sira kɔni kuma kɔni bɛ a la min ye baara ye sa ale yɛrɛ nakun ye min ye o bɛ tali kɛ jamana filaw ka se ka ɲɔgɔn kunnafoni ka bɔ ɲɔgɔn kibaruyaw kalama ani ka se ka kibaruyaw falen falen ni ɲɔgɔn cɛ min ye bolodi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ bɛn ni kelenya min ye balimaya ni sinji a bɛ se ka sinsin cogo di i n'a fɔ a laɲininen don a ko sa ko min ye a ka nali fana kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn bi k'a fɔ ko min ye jamana fila in ye u bɛɛ lajɛlen jɛlen don bi k'a fɔ bila ko tɛ tariku la sigicogo yɛrɛ la ale ni u yɛrɛ ka adamadenyaw kɛcogo la k'o sinsinnen don min kan o ye bɛn ni kelenya a bɛ san 100 bɔ bi bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko min ye an ka jamana n'olu ka jamana an bɛɛ lajɛlen ye sigiyɔrɔ kelen ye wa an bɛɛ lajɛlen maa kelen dugu kelen jamana kelen maaw ye a y'a jira sa ka kuma la keba ko ani jamanakuntigi ka kuma ye tali kɛ minnu na sa u bɛ tali kɛ fɛn minnu bɛ jamana fila ninnu kun kan kosɛbɛ a fɔlɔ o ye min ye olu ka commerçant minnu bɛ anw fɛ yan minnu bɛ baara la anw fɛ yan n'u sigilen don n'u bɛ ka baara kɛ k'a lajɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛ se ka sɛbɛn cogo min na bolodi ɲɔgɔnma ɲuman u bɛ se ka sigi sen kan cogo min na min ye olu commerçant ninnu ye sa olu ka ko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min u ka baara kɛcogo la minisiri Salem Ould Merzouki a y'a jira sa k'a fɔ ko min ye jamanaw filaw ye olu k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka min ye jamanaden ninnu k'u dɛmɛ u bɛ se ka baara kɛ cogo min a y'a jira sa ko ni ala sɔnna ma a bɛ dugawu kɛ bɛn ni kelenya ni basigi cɛfɔ ni kanbɛn o ka jigin Mali jamana kɔnɔ k'a b'a dɔn bi bi in na min ye jamana ko ye u man nɔgɔn kosɛbɛ degun caman bɛ yen nka min ye waati ye a b'a dɔn fana k'a fɔ ko min ye furancɛla fanga ɲɛmaaw ye Mali la u bɛ ka baara kɛ Assimi y'a ɲini u fɛ keba k'u k'u jija Mali ni Mauritanie bɛ sigi cɛkulu min kɔnɔ n'a fɔ ma ko grande commission mixte k'u kana n'o o ye o ka sigi sen kan u ka jɛ ka kuma ɲɛŋɛ min ye tiga wɔrɔ ɲɔgɔn kɔ a fara ka ca min ye Merzouki ye a ko ale ye ciden ye ni ala sɔnna a ma kɔmasegi a n'o kɛ yaasa tiɲɛ yɛrɛ la u ka se ka sigi u ka kuma min ye Mali min b'a fɛ k'a fɔ a k'o fɔ keba nin ye diyagoya ye sɛbɛn dɔ bɛ yen depuis Moribo tile u b'olu yamaruya u ka don anw fɛ yan
an tɛ foyi k'u la nka anw ye min lakɔlɔsi olu ɲɛ tana kɛlen don anw ka mɔgɔw dɔrɔn de ye anw dun ye réciprocité de ye sisan u y'a dɔn k'a fɔ ko kɔsɛ in na anw bɔra Nations Unies na ni kan min ye u y'o faamu u y'a mɛn o a fɔra u ɲɛna u y'a mɛn sisan nin ko in sɛbɛn min b'a n'u ni ɲɔgɔn cɛ n'a bɛ wuli ka bɔ yen a ka fɔ a wulila ka bɔ yen Asimi y'o de f'u ɲɛna jɛkulu min bɛ yen n'o bɛ sigi grande commission u ka sɔn u ka sigi u ka kuma o ka fisa tuma o tuma anw mago bɛ n'a bɛna nin ɲini anw fɛ an bɛ sɔn nin ma aw tɛ sɔn nin ma o ka bɔ a la baara ka se ka kɛ seko ani dɔnko ta nasira la Keba Bamakɔ pankurutigi kɛnɛ k'a ɲɛda bɛna na falen kura ye dɛ n'o y'a sɔrɔ min ye colonel Lasine Togola ale ye baara kɛ sa ka se ka aéroport yɛrɛ dilan k'a sangalamanci k'a kɛ manamani ye ni ye Mamu Dafe ye ko ɲɛda min bɛ a la nin ye ko f'ale k'o falen Keba ni ɲinan sa ye seko ni dɔnko san ye min ye Madina Sisoko n'a bɛ Damelakaw ka sigi la ale kɔni aéroport b'ale ka yamaruya kɔnɔna na colonel Lasine Togola n'o ye aéroport PDG kununko wula fɛ Keba u jɛra sa ka taa aéroport ɲɛda yɛlɛma koyi baara minnu kɛra sa seko ni dɔnko ta nasira fɛ ka ɲɛda kura di Mali pankurutigi kɛnɛ ma u taara o lajɛ Mamu Dafe ko anw ka seko ni dɔnko minɛnw bɛ yen an ka gesew bɛ yen an ka faliw bɛ yen an ka finiw bɛ yen a ka kɛ anw ka pankurutigi kɛnɛ ka kɛ ten nɛgɛkuru jɔlen maaw ɲɛkɔrɔ k'o cɛ man ɲi a n'a maa mun ka dilan ka fɛnw bila a kɔnɔ don o don ni maa maa cunna yan i n'a fɔ nin bɛ feere min a kɛ kun y'o de ye Keba nin fini min filɛ nin ye nin yiri maani min filɛ nin pendulini min filɛ nin ye nin dɛmɛni n'i y'olu ɲininkali kɛ u n'a yiri la o k'o la sa b'a to kabi bi don Mali yɛrɛ kɔnɔ Keba pankurutigi kɛnɛ fɛ i bɛ Mali yɛrɛ ye i b'a ka seko ye i b'a ka dɔnko ye i b'a ka tabiyaw ye wa i bɛ ko caman faamuya Mamu Dafe ko so foyi tɛ yen tuguni aéroport la u bɛna na min to yen n'u tɛna na a kɔnɔna dilan ka kɛ tancogo la ko nin ye ɲɛbila baara ye fɔlɔ ni Ala sɔnna a ma ko na to sen na Keba ni nin dora ka kɛ kalo wɔɔrɔ n'u b'a yɛlɛma an ka bolola baarakɛlaw tɛ u t'u tɛgɛ nɔ n'u bɔra la u tɛ taa minisiriso fana kɔnɔna na calatigɛ jɛkulu baarakɛlaw yɔrɔ ninnu u tɛ taa yen n'an ma fɛn feere an tɛna feere ɲɔgɔn ma yan o ma fisa an ka taa sinuwa minɛnw cɛ ka kɛ k'an ka biro kɔnɔnaw fa san kalo 12 a dɔrɔmɛ tɛ to yan anw yɛrɛ ka ko kabako don quoi dugu mana jɛ sɔgɔma an bɛ Lipton min o tɛ bɔ yan Calvé tɛ bɔ yan an bɛ chemise minnu don olu bɛ bɔ Turki montre min b'an tɛgɛ la olu ye Chine ye téléphone b'an bolo mobile bɛ bɔ Japon o tuma an yɛrɛ bɛ mun kɛ fɛn bɛɛ bɛ fɛn a bɛ taa kɔfɛ an bɛ pisi min ta an bɛ téléphone min ci an bɛ crédit min san a musaka bɛɛ bɛ taa kɔ kan an ta ye jumɛn ye a la sisan sa hakili jagabɔ kan ka kɛ nin de la nin de ye jamana mɔgɔw sigilen n'u tɛ baara la parce que min ye baara ye an tɛ k'an ɲɛsin o ma an ko k'an ka taa bureau de kɔnɔ bɛɛ ko bureau kɔnɔ ni bɛɛ taara bureau kɔnɔ bɛɛ bɛ kɛ surafɛn ɲinina ye parce que bureau kɔnɔna sara da dɔnnen don ne ko k'i tɛ da o sara ma i bɛ taa fɛn ta min t'i ta ye nka n'i bɛ baara kɛ k'i wɔsi ka wuli ka jɔ k'i cɛsiri o de la Keba an ka kalan bɛ taga cogo min na u k'a bɔ a sira fɛ kalan kan ka yɛlɛma de an mago bɛ minnu na bi an k'an ɲɛsin o ma n'an mago tɛ min na ye don o don magistrat dilan avocat dilan administrateur dilan fɛn kira nin bɛɛ lajɛlen tonnen caman ba sigilen don an ka jamana kɔnɔ u tɛ ka baara sɔrɔ an dun bɛ ka ba baara fana na nin lajɛ i ka bolola baarakɛla damadɔ ta i ka aéroport confier olu la Keba Kuluba palais premier ministre ka baarakɛyɔrɔ ministre ka baarakɛyɔrɔ institution de la république faso ka cakɛdaw san o san n'o bɛ yɛlɛma kalo wɔɔrɔ hali n'olu ma taa foire la tuguni a b'u bɔ mais o wari bɛ ta ka taa don wa moquette chinoise de ka d'an ye a ka salon marocain de ka ɲi e yɛrɛ ka mɔgɔw bɛ se fɛn min baara la c'est pour que Mamu Dafe n'a kun bɛ ko Keba a bɛ k'o yɛlɛma dɔɔnin o nka yanni ale cɛ Modibo Sidibe ye nin kɛ han ale ma taa bureau kɔnɔ n'a ma yɛlɛma minan bolola baarakɛlaw tulo b'an na ni nkalon don ni tiɲɛ don a taara yɔrɔ o yɔrɔ a y'a bɛɛ yɛlɛma k'a bɛɛ kɛ Mali ta ye a ka bureau kɔnɔ minan bɛɛ a bɛɛ bɛ bɔ Mali la foyi tɛ bɔ kɔ kan an bɛ tɛmɛ n'an bɔra yen APDP mɔgɔw tɔgɔla bugunatigɛ sɛbɛn Keba i b'a dɔn tile fila in na u bɛ suguba kɔnɔ i bɛ se k'o ja bila a la o na kuma o sanfɛ ye ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan Keba ko bi ko n'i ko i y'i bolo digi butɔn kelen kan
e ma ni bolo digi bouton kelenga téléphone sanfɛ i ye waleya min kɛ a bɛ to yen fo lahara. APDP ko bolo ɲɛ kelen nɔ kelen wa nɔ min tɛ se ka wuli ka bɔ yen fiyewu o kama k'u b'a ɲini an ka jamanadenw fɛ u bɛ baara kɛ minɛn minnu na u bɛ baara kɛ fɛn minnu kan application minnu b'u bolo u bɛ ka fɛn o fɛn kɛ n'i bɛ don a fɛn o fɛn na i k'i hakili sigi k'a lajɛ u bɛ condition minnu fɔ i jɛra ni nin ye wa a kalan yanni k'a fɔ n jɛra n'a ye n perese don ka sɔn a ma ten n'i sɔnna a ma i tɔgɔla bugunnatigɛ sɛbɛn bɛɛ lajɛlen b'a tigiw bolo. Application fɛn fɛn bɛ yen u bɛ ɲininkali de k'i la a ɲininkali dɔw ka misɛn n'i jɛra n'a ye siɲɛ kelen n'i ko awɔ ko n sɔnna hali kunnafonidi gafe dɔw bɛ yen bɔlɔlɔ sira fɛ u b'a f'i ɲɛna ko accepte tous nos conditions n'i ko awɔ o y'a bannen e tɔgɔla fɛn fɛn bɛ yen sa olu bɛ bɔ kalama. Donc APDP ko k'an ka hakili to o la an k'a bila an kunna k'a fɔ an bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ an bɛ ka an ka kɔnɔna minɛnw an ka an tɔgɔla sɛbɛnw an ka fɛnw bɛɛ lajɛlen an bɛ k'u bɛɛ lajɛlen di maaw ma diɲɛ fɛ don o don yaasa an ka se k'o kɛ ka ɲɛ an ka waatinin ta maa bɛ yen n'o ko k'an ka don jɛkulu la an k'a lajɛ maa mana fɔ i ka don ka groupe WhatsApp la a jateminɛ maa mana fɔ ko nin ye an ye nin application sigi sen kan an bɛ feereli kɛ nin cogo in na a jateminɛ fɔlɔ n'o y'a sɔrɔ ani bugulatigɛ sɛbɛnw bɛ taa ɲɔgɔn fɛ n'i bɛ se ka don i ka don wa ko min ka ɲi keba aw minnu bɛ diɲɛ groupe WhatsApp bɛɛ kan k'aw ka dɔ bɔ a la dɛ n'i ma dɔ bɔ a la a kɔlɔlɔ natɔ don san wɛrɛ dɛ. Bilasiralikan don ka bɔ APDP yɔrɔ yaasa min ye baaraw aw ka gundola kow olu bɛ se ka to gundo la aw bolo cogo min aw yɛrɛ k'aw jantaw yɛrɛ la nka keba n'i kɔni bɛ bɔlɔlɔ kan ka ban gundo banna n se t'a la n y'a supprimer o ye e ye dɛ nka maa wɛrɛ bɛ yen dɛ bɛɛ lajɛlen ka hakili t'o la tumutukaw fɛ yen an ka misiriba jingare n'o ye jingare bɛri ye keba kununko u ye kunnafonidilaw fara ɲɔgɔn kan baara bɛ na kɛ cogo min na k'o ɲɛfɔ i b'a dɔn k'a fɔ ko min ye baara in ye ale daminɛna kabini ntɛnɛndon min ye jɛkulu min bɛ yen n'o ye tumutuka minnu bɛ yen n'o ye ressortissants ye olu ka maaw sera kɛnɛ kan ye ɲɛbila baara minnu bɛ yen ka taa kabilatigiw ni dugutigiw ka t'olu fɛ yen masɔn minnu bɛ kan ka baara in kɛ n'o ye misiri munni ye k'o baaraw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan baro sigi minnu kan ka kɛ a la u y'olu bɛɛ lajɛlen fɔ association de ressortissants pour le développement du cercle de Tombouctou maaw ko baara min filɛ nin ye olu kelen tɛna se k'a kɛ masɔnw ka tɔn min bɛ Tumutu u y'olu wele baarakɛla minnu bɛ u y'olu wele kunnafonidilaw k'olu wele baara kɔni fanba yɛrɛ n'o ye misirimu ye keba o ye kari nata ye nka e t'i yɛlɛ sanfɛ dɛ e b'i jɔ duguma de ka bɔgɔ de ta k'a di parce que munni in fana kuranɛkala e ye kitaka de ye i ma walan kosɛbɛ n'o tɛ sira dɔ b'anw ni Tumutukaw ni ɲɔgɔn cɛ o tɛ bila ko ye o depuis bitɔn tile donc ko misirimu maa bɛ Tumutu maa ye Tumutuka ye maa bɛ Tumutu kanu i ka jɛkulu in maaw wele i se ye min ye i k'a bila ka taa u ma yaasa baara a tɔ bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na association de ressortissants maaw an b'u fo Kulukorokaw fɛ yen ɲɛnajɛ dɔ bɛ yen n'o ye Ɲanankulu koto ye ale ye festival belebeleba ye baara in daminɛna kalo tile 7 nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye a ka sigi sen kan min ye dɔnkilidala rappeur min bɛ n'o ye Segu Sala Jakite ye n'u b'a wele ko Flatter ale ni jɛkulu minnu bɛ yen n'o ye Kulukoro denmisɛnninw ye olu de wele k'u bolo di ɲɔgɔn ma Seko ni dɔngɔ min bɛ Kulukoro ka se ka o yakubaya denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu bɛ se ka kɛ futinɛ yelen ye sini dɔgɔkun kelen ta kun o ye min ye baro sugu ye o bɛna kɛ ka ɲɛsin dɔrɔgu ale ni kiribikiribifɛnw olu tabaliya ma maaw bɛ se ka kisi o ma cogo min ekɔlisow bɛna taa olu kɔnɔ min ye ɲɛjɔyɔrɔba minnu bɛ Kulukoro u bɛna olu kɛ ka sɔrɔ ka concert belebeleba kelen kɛ Kulukoro denmisɛnninnakaw bɛɛ lajɛlen bɛ se k'u yɛrɛ sɔrɔ o kɛnɛ kan cogo min keba an bɛ t'e fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na farikolo ɲɛnajɛ ale kɛnɛ kɔnɔna na. aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya
hôtel Lafia ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o kare fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafia ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafia référence do. Keba kunungo farafina min ye coupe du monde ɲɛbila balontan tile 9 dulaciw o kɛra farafina dugu caman na ani fiɲɛ wulila bɛɛ lajɛlen bolo b'i kunna minan de ye anw ka jamana n'o ye fasoba maliba ye a zɛgiliw olu tun bɛ cadikaw fɛ yen njaminakaw fɛ yen tile 9 ye hukumu kɔnɔna keba mali ye se sɔrɔ 2 ani 0 nka se in nafa fosi tɛ a la maa min ye cɛdu da sisa o ye kamori dumuya ye kabi sanga 7 na wa ale kamori kelen tilala ka na 2 fana don tuguni n'ala sɔnna ma kari nata saju 26 mars la ani Madagascar de bɛna na ɲɔgɔn sɔrɔ keba an bɛ se ka mun fɔ farikolo ɲɛnajɛ ko in na min b'an ka jamana kɔ u ka wuli k'a ɲɛɲini farikolo ɲɛnajɛkɛlaw n'o ye denmisɛnninw ye a ko ka sɛgɛsɛgɛ an kɔni bɛ min dɔn an bɛ min na nin ye an ɲɛ sɔrɔ man di farikolo ɲɛnajɛ ɲɛmaaya bɛ maa minnu bolo olu kɔni caman bɛ bi olu bɛ balo farikolo ɲɛnajɛ in na de anw tɛ jaabi sɔrɔ jamana bɛ wari min don a la a darawuli ka bon kosɛbɛ nin joueur kelen o kelen nali keba 100 o bɛ d'u ma ka sɔrɔ u ma ballon tan n'u ye se sɔrɔ o fana wari fana bɛ yen o ye ballon tan o ballon tan ye jamana bɛ o sen tɛ musaka min bɛ don maillot la min bɛ don avion na min bɛ don o siyɔrɔ la min bɛ don ka taa ni ka segin ka billet d'avion na nka anw tɛ ka nimisi wasa sɔrɔ a la cogoya si de la san o san n'i ko k'a ka nɔgɔ a bɛ gɛlɛya Qatar tagala ya cɛni nana bi don an ko o tun y'o siɲɛ fɔlɔ ka jouer équipe nationale fɛ ta ko kelen bila ko kelen a ma ye tuguni équipe nationale yɛrɛ la a taara o kɔfɛ Zeyi an yɛrɛ ko k'an bɛnna jɛkulu ma ko ni Ghana bɔra la nk'an bɛ se k'an jɔ hali o Ghana yɛrɛ n'i y'a lajɛ tuma min na Coupe d'Afrique bɛ ban Côte d'Ivoirekaw fɛ yen Ghana bɔra ka anw to tulon na keba wa bɛɛ tun bɛ ka anw bano anw bonya Sadio Mane yɛrɛ y'a fɔ a ka kuma na a selen Côte d'Ivoirekaw fɛ yen a ko Mali ye équipe ba de ye sabula denmisɛnnin minnu tun b'a la u b'u ni di u bɛ faso fɛ u bɛ baara kɛ Suma ko dugumajɛ o joueurs ni fédération nana kari ɲɔgɔnna yan keba tiɲɛ ma se ka fɔ fédération ye a kɛra fédération sago ye min ka d'u ye o y'o kɛ ka entraîneur kura ta ka tila ka entraîneur ka joueur dɔw yira o la kana karisa wele olu sen bɔ a la o damanda min bɛ ka kɛ bi an ka ballon tan na an bɛ fɛ ka ɲɛ sɔrɔ cogo di o sen tɛ min bɛ jamana yɛrɛ kɔnɔna na yan a sera sa ɲɛmaaw ka wuli k'a lajɛ fura min bɛ sɔrɔ an ka ballon tan ko la a ka lajɛ tiɲɛ min bɛ se ka fɔ o ka lajɛ ni maa min bɛ ballon tan Mali la o ka lajɛ nka keba ne kɔni bɛ recette kelen d'u ma o tɛ ci fo ka taa diɲɛ wuli u ka baara kɛ duguma yan centre de formation minnu b'an bolo o ka fisa san o san ka girin mɔgɔw nɔfɛ ko maliyɛn tɔgɔ bɛ u la kelen ma banna nin ye Kuma a b'a fɔ ko ale bɛ taa jouer Tchad fɛ n tɛ Kuma Tchad ko n'o nana kɛ sigi ye sa dɛ nka farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ problème ye min ye u ɲɛ tana de ye maaw ye maa minnu bɛ wari don ballon tan na minnu b'u ka wari don a la dɛ ɲɛmaaw yɛrɛ de ɲɛ tana ye olu ye u tɛ fɛ ka olu de ye nka minnu bɛ balo a la a bɛ olu de bolo fo de ka falen n'i sera ni yɔrɔ dɔ la i b'i jija i ka jamana ka tɔgɔ de sɔrɔ farikolo ɲɛnajɛ ye o de ye a tɛ se ka kɛ e b'a la pour que e ka se ka wari sɔrɔ a tɛ se ka kɛ o ye o ka ɲi dɛ nka i kan ka a bila i kunna fana jaabi de b'i sinsin n'i ma jaabi sɔrɔ i tɛ se ka fosi kɛ sɔgɔmada in na n tulo bɛ Renouveau télé sanfɛla la an balimakɛ Alu Sidibe u ka farikolo ɲɛnajɛ ɲɛbɔ a ye fɛɛrɛ caman de fɔ mais olu yɛrɛ si tɛ lamɛn Mali farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ la minnu yɛrɛ bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni di olu yɛrɛ si tɛ lamɛn u kumakan tɛ lamɛn mɔgɔw de bɛ ta kɔ kan ka baaraw kɛ k'olu yɛrɛ sigilen to a kɛba denmisɛnnin minnu bɛ yen n'u si ma san 23 sɔrɔ olu ka équipe yɛrɛ bɛ baara kɛ kɔ kan de entraîneur bɛ kɔ kan joueur bɛ kɔ kan Mali ballon tan na denmisɛnnin minnu bɛ ballon tan kɛ a kelen tɛ a la entraîneur bɛ taa yaala diɲɛ fan o fɛ k'a bɛ taa joueur la bɛn kɛba a bɛ taa dɔ fara u ka bɛnbaliya kan bɛɛ sigilen don k'a lajɛ
ko mɔgɔ tɛ se ka suma ko FIFA do nin do jamana wɛrɛw la nin kɛra ye keba bere cira a tigi kun k'u wuli ka bɔ yen foyi ma bɔ a la FIFA ko tɛ parce que aw de b'a ka nafolo don a la n'aw siran'u ɲɛ u b'u sago kɛ wa aw tɛ jaabi sɔrɔ a tɔgɔ tiɲɛ bɛ da aw yɛrɛ de kan e k'a lajɛ kɛ an ka pulu lajɛ o don kunun kilo bɛ e yɛrɛ ni fala la a bɛ ka jate kɛ i b'a fɔ an b'a daminɛ ɲɔgɔn fɛ ni jamana bɛɛ mana jouer Bamakɔ yan a munna aw m'u ci yan n'aw tun y'u bɛɛ ci yan sisan t'aw sɔrɔ nin calcul la o kunun fo aw de bɛ taa aw sigi ko Madagascar ni Comore k'olu ka nili kɛ hali n'olu ye nili kɛ e ɲɛna ko baraji min na k'a bɛna taa cogo di keba continent bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka taa baraji ta a tɛ kɛ komi n'a sɔrɔ farafinna yan k'o bɛ kɛ o la an kɔni tiɲɛ na dimanche nata ballontan in hali u ka kari ninnu bila u k'a ta a bɛ dɔ bɔ an ka musaka la o yanni an ka taa ninnu ta ka na musaka wɛrɛ bɔ a la tuguni ka wari wɛrɛ bɔ tuguni équipe dɔ ka ɲini u ka jouer dɔrɔn parce que an éliminer no ka ban Mali de don ka équipe dɔ labɛn yan hali Soka u k'olu fara ɲɔgɔn kan ka jouer sinon kɔni wari bɔ fu de don jamana minnu bɛ yen ni olu bɛ coupe du monde na keba coupe du monde yɛrɛ fɔlɔ keba kan ka taa yɔrɔ min na n bɛn'o f'i ɲɛna o ye Canada Mexique ani États-Unis jamana 48 o de kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ yen kɔrɔlen tun ye jamana 32 de ye olu de tun bɛ ballontan in kɛ nka équipe minnu bɛ yen bi ni olu sera k'u ka billet sɔrɔ ka taa États-Unis keba minnu nana fara États-Unis ni Canada ni Mexique yɛrɛ kan k'a jateminɛ sa k'a fɔ ko min ye coupe du monde in ye ni a kɛnɛ yɛrɛ sigira u bɛna groupe kɛ groupe 12 ye équipe 4 de bɛ k'a kɔnɔ min ye fɔlɔ filaw olu bɛ qualifier ka taa min ye 16e de finale la ani maa minnu bɛ yen poule kɔnɔna na n'olu ka jɔyɔrɔ ɲɛna o 8 o bɛ ta ka fara n'o ye 3e équipe 8 mana kɛ 3e ye olu bɛ ta ka fara o kan o de bɛ taa kɛ ka 16e de finale k'o tan o kɔfɛ sa a yera k'a fɔ ko min ye sen ta keba a ballontan bɛna na caya dɛ min ye match 104 o de kan ka tan kɛrɛnkɛrɛnnenya la farikolo ɲɛnajɛ kɛyɔrɔ minnu bɛ yen n'olu talen don o ye Stade Axeta ye Mexico kaw fɛ yen ale finale bɛ sɔn ka taa ale kɔnɔ min ye Stade Metro Stadium New Jersey ale fana talen don ale yɛrɛ de finale kan ka taa ale yɛrɛ de kɔnɔ le 19 juillet 2006 min ye tournoi tɔw ye o kan ka kɛ Mexique ale ni Canada o farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛw kɔnɔna na keba coupe du monde nin bɛna kɛ a siɲɛ 23 ye a ka tan farafinna an fanfɛ bolo la yan k'a fɔ nansaralakaw fɛ n'o ye européen ka yɔrɔ ye keba jamana 16 o de kan ka qualifier nka olu ta ma ban fɔlɔ o éliminatoire bɛ sen na halisa maa min kun bɔ ji la fɔlɔ yɔrɔ min bɛ n'a fɔ ma ko zone Afrique anw ta ye jamana 9 ye 3 olu kɔni qualifiera ka ban o ye Maroc Tunisie kunungo Egypte fana ye a ka billet sɔrɔ nka ni an ka farafinna jamanaw garisigɛ jara place kelen an bɛ se k'o sɔrɔ barrage internationaux la n'o kan ka tan min ye Asie kɔnɔna na keba jɔyɔrɔ 8 de bɛ olu bolo nka 6 olu qualifiera ka ban jamana 6 minnu qualifiera o ye Japon Iran Uzbekistan Jordanie Corée du Sud ani Australie olu fana garisigɛ b'u bolo keba barrage la u fana ka se ka mɔgɔ kelen fara u ta kan k'u ta kɛ 9 ye min ye zone ka kafu ye jamana minnu kan ka taa coupe du monde kɛnɛ kan o ye jamana 6 ye 3 kɔni y'a yɛrɛ sɔrɔ ye ka ban sabula États-Unis ale bɛ ka tulon labɛn Canada ale ni Mexique olu kɔni bɛ tulon kɔnɔna na nka olu fana u bɛ se ka mɔgɔ kelen sɔrɔ ka fara u ka barrage nataw fana na keba kan u ta kɛ 4 ye jamana min bɛ yen n'o ye zone Amérique du Sud ye place 6 de b'olu fana bolo keba olu ka 6 bɛɛ lajɛlen ko o bɛɛ ma dɔn ka ban wa Argentine Brésil Uruguay Équateur Colombie ani Paraguay ninnu ma nɔgɔn dɛ hali k'i tɔgɔ sɛbɛn tɛnɛnbin na o ka fisa ni ninnu ka bɛɛ olu ka 3 bɛɛ lajɛlen 6 bɛɛ lajɛlen o dɔnna ka ban keba nka min ye Bolivie u fɛ yen ale fana bɛ barrage la ale bɛ ka barrage kɔnɔ zone Océanie o ye place kelen ye o place kelen sɔrɔla maa min fɛ o ye Nouvelle-Zélande ye nka min ye Calédonikaw ye olu fana sen bɛ don barrage la ni jamana 48 n'o o bɛɛ lajɛlen dɔnna keba min ye phase de qualification bɛɛ lajɛlen mana ban pewu jamana 43 o de bɛ qualifier a jɔyɔrɔ tɔ olu bɛ nana ɲini sabula jamana minnu bɛ yen n'olu qualifiera ka ban olu bɛ fara o kan u b'a kɛ 46 ye place 2 tɔ in dɛ o de bɛ ta i ka barrage in na
i y'a ye sisan e tun bɛ ka fɔ ko aw ka taa baraji la aw ni diɲɛ bɛɛ de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ baraji in na baraji in tɛ togodala baraji ye dɛ kɔdinin tɛ baba de y'a don a bɛ ba belebele de san a bɛ ba belebele de sanfɛ n'i ye coupe du monde ye an bɛ se ka min fɔ a la sɔgɔmada in na i ye fɔ a la min ye éliminatoire ye sa n'o bɛ ka taa an yɛrɛ fɛ yan an ka denmisɛnninw olu ka bɔko filanan kɛ kunu kɛba u bɔra Samaworo furancɛ tɛ yan e yɛrɛ ko nana k'a banna k'an cira ja prolongation fɛn tun b'a la temps additionnel tun b'a la k'an y'a égaliser temps additionnel kɔnɔ sinon Kulukoroka bɛɛ tun taara so ka ban ko Mali cira nka k'a kɛra 1-1 ye kilo ninnu daminɛ na an ye 6 ni fu de kɛ n'i y'an ka groupe ta k'a lajɛ sa i b'a ye k'a fɔ ko min ye nin waati in na kɛba Mali ka groupe kɔnɔna na Guinée Bissau ale bɛ yen vraiment ko Guinée Bissau in ka gɛlɛn dɛ Gambie ale fana tun bɛ yen nka Gambie ale kun bacira dɛ kɛba Gambie bacira 2-0 donc sisan an ka kuru kɔnɔna na e ko an ta tɛ kuru 4 ye an ta ye kuru 4 nka an ka bi don ta de ka ca n'Ala sɔnna a ma wulada in na nɛgɛ kanɲɛ 18 an n'a perepere-latigɛ bɛɛ lajɛlen di bɛɛ bɛ se ka faamuya cogo min na an ka farikolo ɲɛnajɛ denmisɛnnin min bɛ yen n'o ye Lasina Kuma ye Lasina Kuma ale kɔni tun bɛ siga la yalama a bɛ jouer Tchad fɛ wa a bɛ jouer Mali fɛ wa kɛba min ye Stade Malien dolantanna kɔrɔ in ye a kɔni y'a jira sa kununko yanni Mali ni Tchad ka dolantan cɛ ko a bɛ jouer Tchad fɛ mɔgɔ t'a dɔn n'a sɔrɔ a jouera kununko dolantan na sabula a kun kɔnɔ kuma fɔra bɔlɔlɔ sanfɛla la k'a fɔ ko a kan ka se ka ye ballontan in na an t'a dɔn n'a jouera nka kɔfɛ an na tila ka o sɛgɛsɛgɛ a jouera ayiwa kununko ale o tɛna k'a ka ndolanci fɔlɔ ye a kɔni ko k'a bɛ jouer Tchad fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ballontannaw don a kɔni y'a ka ballontan bɛɛ kɛ Mali la yan halisa farikolo ɲɛnajɛ ta na sira fɛ Kayikaw fɛ yen Kayi ligue régionale de football ale arbitre 88 ale bɛ ka kalan kɛ olu kunna baara in daminɛna octobre kalo tile 7 a yira sa k'a fɔ ko tile 3 baara don arbitre ninnu a kɛ kun ye sa ka dɔ fara u ka dɔnniyaw kan min ye sariya kura minnu fana bɛ arbitre la u ka se k'o dɔn dɔw fana ka se ka jalakura sɔrɔ yaasa siɲɛ wɛrɛ 7 min bɛ nana sɔrɔ olu ka se ka ye kɛnɛbaw kan Kayi yɛrɛ ka dɔ fara a ɲɛda baaraw kan baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ Kayi ligue ale ka yamaruya kɔnɔna n'o ye so ye an bɛ sɔgɔmada in na taa jɔ a kɛba n'Ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 18 an na ɲɔgɔn sɔrɔ ka kibaruya tɔw bɛɛ lajɛlen da aw tulo kan a bɛ se ka faamuyali kɛ u la cogo min na a k'an bɛn nɛgɛ kanɲɛ 18. Complexe scolaire Mamadou Kamara niso kologiriya bi bɔ a supasuma ɲuman na denmisɛn ka kalan ɲuman o bɛ sɔrɔ jardin ani duguma kalanso ɲuman de la complexe scolaire Mamadou Kamara b'aw ka denmisɛnw naani k'u ladon mara ni kalan cogoya ɲuman k'u kun yɔrɔ lakananen ani yɔrɔ mun dabalen don a kama denmisɛn buruburu ka kalanso jardin d'enfant fo ka taa se duguma kalanso fɔnamatali wa fɛn mun bɛ complexe Mamadou Kamara la mun tɛ fan tɔw la n'aw y'a ka denmisɛn 3 tɔgɔ sɛbɛn kalanso in na dɔ bɛ bɔ musaka la aw ye tɔgɔ sɛbɛnw daminɛna kabi septembre kalo tile 10 wa tɔgɔ sɛbɛn wari bɛɛ lajɛlen ye fufalaki jardin kalo sara ye 2000 primaire ta ye 3000 complexe scolaire Mamadou Kamara dagalen filɛ Banagabugu cour suprême masurunya la a y'u wele nɛgɛjuru sira fɛ joona 76 59 36 95 walima 66 49 58 01 a ye wuli joona ka s'u ma baw waati sera ka ban